Wɔrɔ diɲɛ kɔnɔ muso ɲuman sɔrɔ o de bɛ mɔgɔ fari ɲɛ bɔ i la. O kɔni bɛɛ b'o dɔn sa. Bɛɛ kɔni b'o dɔn mais n bɛna fɛn kelen f'i ye quoi. Awɔ. Cɛ ɲuman sɔrɔ fana ye damu ye quoi. Ee cɛ muso ɲuman kɔni de ka d'anw ye o. Ee garisɛgɛ ko don sa ani wari. N bɛna min f'i ɲɛna. Ee n ka cɛ natɔ tɛ ɲɛ. Ça c'est Wamba. Eh cɛ Wamba. Cɛ ka jumɛn bɛ yen? Wa Gafu. Ça va kan? Eh cɛ Wamba cɛ sɔrɔ du ye sa. E yɛrɛ de y'o n'i ka jɛmani bɛ munumunu na ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. A Gafu la diva cɛ ɲama k'i. Eh ala eh cɛ Wamba cɛ sɔrɔ du ye. Donc i ye fo o diyara n ye. I tilala ka muso fo o fana diyara n ye mais i ma dɔn ma fo ka to ka a munumunu ka aller k'o yir'i la quoi. Eh cɛ Wamba muso ɲuman ko kɔni o ye damu ye sa, an sɔnnen don o. Cɛ Bakuru ko i b'a dɔn aw ka ko bɛ tan tɔ de quoi, ne tɛ muso ko kulonkɛ yɛrɛ de la quoi, n t'a la koyi. Yafa sa han. An ka taa bɔ yan, an Ɲuman ka kɔni bɛ f'i sa. taa. Cɛ ne tɛ muso ko kulonkɛ la han. A b'a to mun na a bɛ mɔgɔw ka muso daraka tan tɔ. Cɛ ma ka Gafu ya. Cɛ c'est ça on appelle le faden ɲɛbɔla. Cɛ Wamba. N bolo dɛ mais kana ɲinɛ kɔ dɛ. I ɲɛ tɛ dɔ nana dɔw bɛ ka na. Fo ka dɔ ta nin na de. Non cɛ. Nin ta ye sisan. Belebeleba ni belebeleba don. Ayi belebeleba bɛ se ka d'e ma cogo di? An tɛ ne ba. Ma sœur, an ce. Bara. Kɔrɔ Ba. A ye hakɛ to an mago b'a la dɔɔni dɔrɔn ka kuma masala dɔɔni dɔrɔn fɔ ye. Voilà. Problème t'a la. Cɛ. A bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛ yen. An bɛ yen. Non ne Cɛ. Non ne b'aw kan I ye. b'a kalama aw kan yɛrɛ yɛrɛ de yan. Kanw yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. N'i b'i ka fini yɛrɛ kɛcogo laban. Merci. Ne ba i tɛ se ka na i sigi yan dɔɔni. E yɛrɛ fana bɛ se ka n'i Fila place fila fɔ. An ka fila fila fɔ dɔrɔn. Ah. Kelen mɔnen don ka ban. A bi denw. A bana gɛlɛya sa ne I b'a dɔn ko denmisɛnninya tiɲɛna. Aw ko an musokɔrɔbaw de tɛmɛtɔ k'a ka n'aw sigi aw kɛrɛfɛ. Ɛ fini ɲana o diyara n ye mais ka n'an sigi aw kɛrɛfɛ aw musokɔrɔbaw. Est-ce que a y'anw filɛ ka ɲɛ? A y'anw An kɔni ɲɛ b'a la. Muso ye ka kuma nin ko la. Ne yɛrɛ dabali ma ban fɔlɔ. E yɛrɛ e bɔsɔnlen sigilen na chaise kɔnɔ ko jakuma sira gɔnifɔ la. Alahu akubaru. Diɲɛ tiɲɛna koyi. N'i yɛrɛ lajɛ i ko boli bannen woro la. N'o kun ye i kana ye. Denmisɛnnin i yɛrɛ ka lajɛ sa dɛ. Ayi a tɛ tɛmɛ nin kan diɲɛlatigɛ gɛlɛyara. N terimuso. Ee. Ala k'a sɔn sa. An terimuso tɔ kelen in dun u ka dosi d'a ma an ka taa. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna min fɔ. U ka dosi d'a ma an ka taa joona. O yɛrɛ kɛlen ko kala jata. E ɲɛ t'o senkɔrɔla la. Min b'aw kɔ o bɛ fɔ aw la. Min b'aw A kɔ ta o bɛ tɔ tora fɔ aw ba la. filanan jɔ de ma yan. Ba bɛ yafa ma. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ayi bɔ ko kala jata. Ko e ta ko mun? E ta ko boli bana woro la. E ta ka jugu ne ta ye. Ayi ayi e ta ka jugu ne ta E k'e laban. ye. Kala jata tɛ nin ye dɛ. Ayi kala jata e ɲinɛ ta quoi e k'e laban. A bɛ mɔgɔ saboter gɛrɛ na. Ko kala jata i ka kumuni wura b'i la ko boli bannen woro la. Ko safunɛ bɔli. I b'a sɔrɔ tiɲɛ don. Cɛ min don i yɛrɛ ɲɛ b'a la. Jɔ ne ka taa fɔlɔ. Ee ne bɛ taa. Ne bɛ taa. Kala jata to yan dɔɔni sa. Kala jata ka to yan. Kala jata to yan.